Ni tun bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara ni miniti 30 ye kasarakaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen don kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ sifinnakaw tɔgɔ la u k'a ma journée internationale de la jeunesse o hokumu kɔnɔna la a ɲɛnamayara Mali kɔnɔ ka bɛn ni utu kalo tile 12 ye CCB la Bamakɔ kɔnɔna la o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Don kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ sifinnakaw tɔgɔ la u k'a ma journée internationale de la jeunesse o hokumu kɔnɔna la a ɲɛnamayali kɛnɛ sigira Mali kɔnɔ ka bɛn ni utu kalo tile 12 CCB la Bamakɔ o kɔnɔna la a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka furancɛ la fanga ɲɛma général d'armée Asimi Goyita de bolo nka a nɔrɔ bilala ministre fɛ mun ɲɛsinnen no bɛn sabatili ma an ka jamana kɔnɔ Abdul Karim Sakɔ ani Ibrahim Kulibali tun bɛ Samayira Sanogo bɛ kumakan na se. Ka nɔfɛ tugu diɲɛ selekɛɲani bɛ don min ɲɛnamaya ka ɲɛsin sifinnakaw mɔ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen na ɲɛnamaya Mali jamana kɔnɔ sifinnakaw cuwa la ka ɲɛsin o ka cɛsiri ni wulikajɔw mɔ jamana baara la i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na furancɛlafama ɲɛmaaba général d'armée Asimi Goyita fɛ sifinnakaw jɔra ka bon kosɛbɛ jamana yakubali a sabatili ani a basigili baaraw la janko ka kɛ ni Mali kura hakilinaw ye a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna général d'armée Asimi Goyita ko Mali sifinnakaw an labɛnnen don ka an ka nin di walasa an bɛ se ka an ka jamana défend an labɛnnen don walasa an ka Mali institution walasa an bɛ se k'u jukɔrɔma don cogo min na an labɛnnen don k'a yira k'a fɔ sɛbɛnfura minnu bilalen don n'a bɛ f'o ma ko Mali kura ɲɛtaa sira an labɛnnen don k'a baara k'a lase Mali denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma. Jamana ɲɛmɔgɔ ye min fɔ k'a yira k'u dan bɛ denmisɛnninw na baara minnu bɛna kalifa denmisɛnninw na u bɛ denmisɛnninw wele k'u k'u cɛsiri ka baara kɛ pour que ka jamana dɛmɛ bi an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ minnu na kuma minnu bɛ ani kunnafoni bamayɛlɛma minnu bɛ an k'a lajɛ an minnu sifinnakaw ye an k'an jeniyɔrɔ fi pour que ka jamana dɛmɛ o baaraw la ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ o baara la donc général d'armée comme y'a fɔ cogo min Ismaël Wage y'a fɔ cogo min na an ye message min fɔ n'o ye lajɛ yɛrɛ sigikun ye min ye n'o ye bɛn ani ka kunnafoni jugu carili k'o kɛlɛ ka tila tugun ka mɔgɔ jatigɛ wale kow kɛlɛ donc ko a o message o an ka baara ko kan ale fɛnɛ se ye min ye donc an bɛna cikan minnu fɔ an ye cikan minnu di ale fɛnɛ bɛ t'o lase jamana ɲɛmɔgɔ ma. A kɛrɛfɛ Mali jamana minisiri caman kun bɛ yen sifinnakaw cɔla minisiri a ye tari kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw mɔ ka saga ni o ka cɛsiri ni wulikajɔ ye kunu ka se bi mɔ kuma o kuma ni jamana ɲɛmaaw ma ko jɔra o la a labanna ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka wele bila ko kura u mɔ dɔ ka fara wulikajɔw kan janko hali bi ka saga ni waati ni a lahalaw ye laɲini minnu sɛmɛ bɛ u la olu bɛ se kɛ sabatifɛnw ye. Anw nisɔndiyalen don aw kɔrɔ kuma damadamani dɔw fɛ yen bɛ yen nɔ a y'o fɔ yan nɔ kuma min na gɛlɛya bɛ a ka projet an jɔyɔrɔ an bɛɛ y'aw ye a kɛra Mali kɔnɔna yan nɔ a kɛra région kɔnɔna la aw bɔra aw yɛrɛ ye ne yɛrɛ tun bɛ jeune dɔw ye 4 heures du matin 3 heures du matin 2 heures du matin an b'u ye kɛnɛma an b'u ye u bɛ kɛnɛma u bɛ ka jateminɛ kɛ sɔgɔmada joona fɛ 7 heures pile u bɛ gafe dɔ labɛn k'a ci bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko carburant bi yan carburant ti yan walasa mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ o ye aw de ka baara ye o dɔrɔn tɛ dɛ o n'a ɲɔgɔnna caman waati dɔ la an y'a ye an ka jamana la dɔw kun nana k'a fɔ k'u bɛna tiɲɛni ba de don anw kun o don u ka laɲini kun ye min ye k'a lajɛ jamana kɔnɔna la u bɛna tiɲɛni mun ladon anw kun walasa aw sifu aw ka décourager k'a fɔ ko aw sɛgɛnna mais u ye tiɲɛni mun ladon a bɛ k'u ye ni kura de di sifuw ma o ti se u tɛ se
u ti se a kɛtɔ ka kɔrɔfɔta jamana ɲɛmaa cuwa la général de corps d'armée Ismaël Wage a ye a yira k'a fɔ ci min donna da jamana sifinnakaw fɛ a kelen tɛ buru a bɛɛ lajɛlen bɛ se jamanakuntigi ma ni ka sɔrɔ ka sifinnakaw su ka kɛ hali bi fasoden ɲumanya kɛwalew kan ko baw jamana ɲɛmaaw ɲɛ bɛ u ka kɛtaw la wa dɛmɛ min kan ka ta ka ɲɛsin o mɔ ni dɔ ma fara o kan fɛn tɛ bɔ o la. ne bɛ yan bi wula in na jamanakuntigi tɔgɔ la a ma se ka yan sɔrɔ a ko n k'a fɔ aw ye ko a hakili b'aw la su a hakili b'aw la tile a ko n k'a fɔ aw ye a ye minisiri min bila aw kun na minisiri bɛ baara fɛn fɛn la a ɲɛ b'a la minisiri b'ale ka baara la wa a baara ɲɛlen don ko n k'a fɔ aw ye aw jeunesse a bɛ ko o ko la jamana ko la a ɲɛ b'a la a b'aw fo o ko la k'a ye ci min fɔ aw ye k'a fɔ ko lui il est jeune n'a échoué aw bɛɛ bɛ échoué a y'o ci faamuya kosɛbɛ o de kama aw bɛ k'aw cɛsiri pour que ale kana échoué donc aw fana tɛ ka échoué a ko n k'a fɔ aw ye min bɛ ka kɛ jeunesse ye caman kɛra mais caman bɛ kɔfɛ. Baara daminɛ baaraw la ministre d'État ministre min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin cɛbɛn ni kelenya sabatilen baaraw ma a kun ye a ɲini sanga kelen tasibila ka taa ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora jamana kumabɔli baaraw la depuis ni wolomasiri tabaw fo ka se maa namana sumalenw ma. Utukalo tile 10 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen u k'a ma journée africaine de l'état civil o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ tali kɛ an ka sɛbɛnkow kunkanko ɲɛnabɔli ma tako 9nan okumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛlaw Samayira Sanogo ani Dramani Male o ye u ka kuma galamani tɛngo Jongar commune rurale de Jongar maire la n'ale Dawuda Kane an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Bugunatigɛ sɛbɛn tubabukan na a bɛ fɔ ko état civil wa n'ale tɛ i ka maaya tɛ se ka taa cogo si de la sɛbɛn bɛ daminɛ wolosɛbɛn kan n'o t'i bolo yɛrɛ i tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka don école la i tɛ se ka concours kɛ i tɛ se ka cɛta baara fansi i tɛ se k'o kɛ wolosɛbɛn t'a dɔrɔn ye o kɔfɛ furusɛbɛn fana bɛ yen n'i balokola ka se furu ma ka daminɛ san 18 na muso san 16 i bɛ se ka furu kɛ a bɛ fɔ o fana ma ko acte de mariage o fana bɛ yen o bɛɛ kɔfɛ ɲɛnɛmaya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ furu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ saya bɛ yen a bɛ fɔ ko saya sɛbɛn o fana bɛ tuguni ni mɔgɔ min banna o bɛ taa déclarer dɔgɔtɔrɔsow la fɔlɔ donc docteur bɛ fiche d'i ma i bɛ taa mairie la a registre bɛɛ bɛ mairie kɔnɔ donc o saya sɛbɛn fana bɛ bɔ ka d'i ma parce que dɔw bɛ ban ka sɔrɔ balikoyalen don u ye furu kɛ u bɛ service kɔnɔ donc ni saya sɛbɛn n'i ma arajɛ ka bɔ o kɔnɔ toujours jamana mako bɛ laɲini min na o tɛ se ka sɔrɔ donc saya sɛbɛn fana bɛ mairie kɔnɔ o cogoya la bon maaya sɛbɛn dan tɛ nin kelen dɛ résidence b'a la i sigiyɔrɔ papier o b'a la vie collective par exemple n'i ye fonctionnaire ye ni i bɛna don impôt ni NPS la a bɛ fɔ ko vie collective i b'o dilan duden bɛɛ tɔgɔ la cɛ ni muso bɛ dilan o bɛɛ tɔgɔ la musow tɔgɔ bɛ k'o la mun ba ye min ye min ba ye min ye a bɛɛ tɔgɔ bɛ k'o kɔnɔ o fana kɔfɛ sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen tuguni n'a bɛ f'o ma ko autorisation parentale n'i b'i voyager ni den ye bibi in na n'o t'i bolo i tɛ se ka bɔ jamana da fɛ ni den ye parce que i b'i minɛ ni den ye a fɔ k'i ye den suɲɛna ye i bɛ se ka minɛ n'o fana ye o fana k'i bɔ yen fana ni folikɛla don jamu na par exemple mansin bɛ se ka fili ka jamu 2 di mɔgɔ kelen ma muso kelen denw ma ou bien a yɛrɛ ma par exemple Kulubali Keita yala a mana kɛ cogo cogo olu tɛ se ka kɛ kelen ye ni o misaliya fana bɛ yen fiche dɔ bɛ yen ko fiche individualité o bɛ dilan tuguni ale bɛ yira ko ni tigi filɛ ni jamu ni a bɛɛ ye maa kelen ye donc o fana bɛ ta en compte i y'a faamu donc individuel o fana bɛ yen o ye den fitinin n'i bɛna don amo la i b'o dilan min b'a yira ko a balolen don mais a kan ka ta maaya sɛbɛn kɔnɔ o fana bɛ dilan o cogo la sɛbɛn nafa tɛ fɔ ka ban mɔgɔ ni sɛbɛn ka kan mɔgɔninfin kan ka ba don sɛbɛnko la sɛbɛn ni journée vraiment ni ka cɛro ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ wa jamana ka décentraliser ka taa commune bɛɛ kɔnɔ Mali ka bon dɛ Mali ka bon fo ka taa fɔ k'a ka bon wa ni don in vraiment a nafa fɔli k'a ban
an bɛ se k'an sigi ni an ka heure b'an tantigɛ ma k'a sɔrɔ a ma ban. Mali islamique ka jakuluba au Conseil islamique à Maniama, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniama islamique admettons Ansarou Niadjoro. Ankramara Seyd Chérif Ousmane Madani Aïdara mais tourné bala Côte d'Ivoire jamana konnala wala sa kase ka al-islamia dine sankorota o tourné kunchera o hukumu konnala ankramara bora o jini ka ikunda boake ka okera ka beni utukalo kile kononto en katabla utukalo kile etana femunu borola karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kunna. Baara ninnu bɛ daminɛna dimanche utikalo tile kɔnɔntɔn nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn 9h kumaw de o jɛnɛ kɔnɔ bani n'a taamaɲɔgɔnw bɔra u jatigila la ni k'u kunda Buwake kan n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana gaɲaka yanfa fɛ ka digi a kɔrɔ yanfa ka san musumusu ni kɔrɔ. Furanjɛni bolile a seyara Chérif Ousmane Madani Aïdara n'a taamaɲɔgɔnw ye bisimila minɛ dugu min na o ye Dabadugu ye. Dabadugu dugukɔrɔba do misiri kuratɛtinɛko min jɔn bɛ Dabadugu bani taara o misiri kɔnɔ ni k'i ɲɛ da o baaraba kɛlenw kan nka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen min yera kɔrɔ o ye Alimami Samori Ture a ka misiri kɔrɔnin min bɛ Dabadugu bani taara ye tasi bilala ni k'i ɲɛ da o misiri kɔrɔba in kan. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ sa sirifikɛ n'a taamaɲɔgɔnw ye sira ta ka bɔ Dabadugu k'u kunda yɔrɔ min kan o ye Korogo ye. U sera Korogo ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 12 sanga 40 ye ni ka segin fiɲɛbɔ manganin kɛ ye ka sɔrɔ ka sira ta 13h20 nɛgɛ ɲɛ 16 16h nana bɛ gosi tuma min fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Mohamedul Mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye mɔden a seyada Chérif Ousmane Madani Aïdara n'a taamaɲɔgɔnw donna Buwake kɔnɔ u kunbɛra ni bonya ni karama ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw fɛ ni k'u sɛnsɛn fo silamɛya dɛmɛtɔ Ansar jabala la dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw n'u kanubaw bɔnbɛn ka jira sirifikɛ la k'a danga na Buwake kɔnɔ. Imura okumu konnala agence de voyage Chérifula Mau ka munu tara agence de voyage Chérifula la Imura okumu konnala san 2026 u ye u ka umura baaraw kɛ nisɔndiya ani karama kɔnɔna ka sababu kɛ maaw b'u ɲɛ maa minnu jɔlen don baara in na mun ye nana ni nimisiwasa ye k'a ɲɛsin ijiden ninnu ma. Amadu Kamara bɛ walawalali kɛ a ko kun. Groupe Chérifula voyage tamadenw y'u kunda Maka kan. Kumana min tamadenw sera Maka, umura baaraw daminɛna u fɛ bonya ni karama ani nisɔndiya kɔnɔ. Alikaba porte de filɛ o bɛ ne wele ko Multazim wala dɔw yɛrɛ ko nin dugawu jaabi ka teli ka tɛmɛ Alikaba yɔrɔ bɛɛ kan. O de kama dɔw bɛ n'o nɔrɔ tuma dɔ la hali ale sɔrɔ ka gɛlɛn ni Hajarul Aswad ye. Dɔw bɛ na o tigɛ filɛ ka ɲɔgɔn na u b'o tigɛ kɔrɔta ka nɔrɔ ka yɛlɛ k'u nɔrɔ a la ka hamiw jira ala la. A faamuna? Wala n bɛ ka Alikaba lɔgɔrɔma yɔrɔw yira u la wala ni mɔgɔ min nani mɔgɔ min nani kelen n'i y'i ka tawafu 7 kɛ i bɛ to k'i nɔrɔ Alikaba ninnu na parce que yan an nakun ye Alikaba ko de yan tawafu baraji ka bon ni seli ye. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. U ka ni imura baaraw senfɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw caman kɛra ni ijiden ninnu fɛ. An bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ sika ma ani bolisɔn ani anw cɛ gɛlɛyali ani e k'anw kisi nafigiya ma
e ka anw kisi jogo juguya ma ala ye ka anw kisi ka bɔ i ka funu ma ani jahanama tasuma. U nisɔndiyalen foli ni barikada ni waleɲumandɔn ni dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw caman kɛ ka ɲɛsin Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka faraɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Ala an b'i deli an karamɔgɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara, ala an b'a kalifa i ma k'a ka denbaya bɛɛ kalifa i ma. E min ye alikaba kisi Haidara n'a ka denbaya kisi, e ka an yɛrɛw kisi. An bɛ agence min tɔgɔ la bi n'o ye an karamɔgɔ denkɛ ye, ala an b'i deli a yɛrɛ bɛ min fɛ i ka nɔgɔya ye. Rabbana atina في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. أفهم ما كم مقام إبراهيم دوغو مقام إبراهيم فلان يشين فلان ولا نيتو أفوك كبا جوكو فلا eba seli yani ni le sofa kulu muso in jɔra yan de kulu sanfɛ k'a lajɛ ni mɔgɔ dɔ bɛna wa ma mɔgɔ ye yan a bolila ka taa yan fɛ o ye mariwa kulu ye. O kuma ni taara yen o ye kelen, ni segira ka na fila bon a bɛ laban yan fɛ de, ni nana laban yan dɔrɔn kɔrɔ ko dɔ fara la kan. wasabbihuhu laylan tawilan la ilaha illa allah wahdahu anjaza وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده لا شيء. ربي اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز أما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله الأعز الأكرم nema ya fama ega hinana ega makoto ega karama ega panfenga ebe mindo e ala bi fendo onte mindo ede masapae ya fabatiki antigi ala amina aunye amboraka umra minke ka sofan marwa minboli ala amina anye alayka aun lafiya ega an makoto e ala labatolika an dɛmɛ o kan i barikadali kan an dɛmɛ o kan fɛn wɛrɛ ka min ti e ala ye kana an sɛmɛ o la e ala ka an b'i deli limaniya kan ani silamɛya a dafalen a bɛɛ lajɛlen an b'i deli e ka an soma yɛlɛma o kan ne bɛ an faga e ka an faga silamɛya kan k'a sɔrɔ e ala diɲɛnen don anw ma yaa maɲi an b'i deli e ka hinɛ anw na an ka se ka ala kɔta to yen an si tɔ bɛɛ kɔnɔ ale ka hinɛ anw na kana foyi d'an kan an ti se min na ale ka anw gɛrɛsɛgɛ filɛli cogo ɲuman na ala anw b'i deli e k'an filɛ cogo la e ala bɛ jɛn an ma ni min ye e de ye hinɛbaw hinɛba ye subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. U ka sɔrɔ k'u kunda Safa ani Marwa kan ka taa u ka imura baaraw tɔ bɛɛ lajɛlen boloda yen nɔ. O baaraba ninnu kɔfɛ ijiden ninnu farala ɲɔgɔn kan ka dugawu sanuma ani dugawu kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ Mali ha ka jɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ani Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka faraɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a Seyida Sherif Usman Madani Haidara. Baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kun cɛ. walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn. Libi jamana manga ɲɛnabɔli ka Libi jamana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye, o de kɛra Turkikaw ka minisiri nakun ye Libi jamana kɔnɔ. Turkikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Turki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ.
n'o ye Akan Fidani ye nka a taara fɔ Libi kɔrɔyanfan fɛ fanga kelen min bɛ yen o wasabulon ɲɛma n'o ye Agila Sale ye a n'o kumana o ka babu sentigi Abdullah Bilie Haki ka fɔ la a ko lajɛ min kɛra kɔrɔyanfan wasabulon ɲɛma ni Turiki minisiri cɛ a senfɛ kɔrɔyanfan wasabulon ɲɛma y'a jira a la k'a fɔ u labɛn bɛ Libi jamana ka fara ɲɔgɔn kan hali ni jɛkulu de bɛ sigi tilebiyanfan ni kɔrɔyanfan fɛ olu ka kalata labɛn jamanakuntigisigi kalata ni wasadensigi kalata jamanadenw k'u ɲanata maa ɲɛma dɔ la k'o sigi Libi jamana kunna k'olu labɛn bɛ o kan babu sentigi y'a yira k'a fɔ kɔrɔyanfan wasabulon ɲɛma y'a yira Turiki jamana minisiri la k'a fɔ labɛn minnu bɛ senna Libi jamana jɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya Libi jamana dugubaw olu ladali ko kuma min bɛ senna ka sabu kɛ nafolo dɔ faralen ye ɲɔgɔn kan Libi jamana tɔgɔ la ko kɔrɔyanfan fanga b'i yɛrɛ ye o la wa Turiki jamana jɔlikɛ cakɛdaw ka ye o baaraw la Libi jamana kɔnɔ k'o tɛ tɔɔrɔ ye Libi kɔrɔyanfan fanga fɛnɛ mɔ Turiki ka wa minisiri min ɲɛsin bɛ Turiki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Akan Fidan a taara kɔrɔyanfan jabala yɛrɛ de la kumaɲɔgɔnya in na n'o ye Benghazi ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Turiki jamana minisiri bɛ taama na Libi jamana kɔnɔ tile taama nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka na Benghazi yanfan fɛ bawo a dɔn bɛ k'a fɔ tilebiyanfan fanga Turiki bɛ o de kɔkɔrɔ hali kuma min kɔrɔyanfan kɛlɛbolo a ɲɛmaaba Marshal Khalifa Haftar yi ni da Tripoli ka ko fɔ a ka minɛ Libi faaba Turiki jamana dɛmɛna Tripoli fanga fɛ a se Afrique du Sud jamana ɲɛmaw ko u bɛ a ɲini jamanaw fɛ u ye jamana minnu dunanw lasegi u fɛ yen k'a sabu kɛ u kɛnkun dɛ ka Afrique du Sud jamana a kɔnɔsegi sariyaw dafa ko nafolo min donna dunan ninnu lasegin dɔ la u ka jamana kɔnɔ ko jamana ninnu ma ɲɛmaw k'a lajɛ ka nafolow lasegi Afrique du Sud jamana mɔ Afrique du Sud jamana y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 18 a ye o de don dunanw labɔli la a ka jamana kɔnɔ k'u lasegi u faso rɔ ko maa b'a 82 ni 875 u y'o de lasegi u faso rɔ ka na se uti kalo tile 6 mɔ musakaw minnu donna u lasegin dɔ dafɛ u ka jamanaw nɔ o dɔw bɛ tali kɛ pankuru musaka la ani yan'u ka don pankuru kɔnɔ yɔrɔ min labɛnna k'u bila yen o musaka Afrique du Sud ka den minnu fɛnɛ yera u dafɛ k'u lase u faso rɔ olu fɛnɛ ka saraw ko nin bɛɛ kɛra musaka ye min bɔra Afrique du Sud jamana fɛ o kumana u bɛ ka nafolo in gani jamana minnu na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Malawi, Nigeria ani Ethiopie ko bawo ko musaka in sɛbɛkɔrɔ bonyana Afrique du Sud jamana mɔ Afrique du Sud jamana kuma a musaka jateminɛ a ka sa musakaw la o kumana tali min kɛra sa musaka la a ye wo bila Afrique du Sud jamana ka musaka bɔta la jamana labaarali la sa kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɔsa in na Afrique du Sud ka denw jarawelila ka bila farafinw na minnu n'an bɛ tunga fɛ u fɛ yen Afrique du Sud ma ɲɛmɔgɔ yɛrɛw ye a jira k'a fɔ ka na se bi mɔ dunan ba 60 de bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ minnu minɛna u fɛ ka sabu kɛ u ma sariya dafa o maa ba 60 la ba 16 bɛɛ lajɛlen minɛna juillet kalo tɛmɛnen dɔrɔn de kɔnɔ Ameriki jamana kɛmɛ kan ka ŋwara boli Cuba jamana ka fiɲɛ tigɛ Cuba jamana la taji tɛ don kurangonnaya bɛ Cuba jamana kɔnɔ Ameriki jamana kɛwale in maafa de don nin ye Cuba jamana lasigiden ka kuma ye Erisila jamana kɔnɔ n'o ye Enrique Horta Gonzalez ye a ko bi fɛn min bɛ Cuba jamana kan Ameriki jamana ka fɛn bilalen don a ka gɛrɛndɛ da ko wa ko fɛn tɛ ka bɔ a la fɔ ni min farala a ka Ameriki jamana kɛmɛ ka fiɲɛ tigɛ Cuba jamana la ka Cuba jamana basigi tiɲɛ a ye kɔrɔfɔ in lase ka bɛn ni don gɛrɛnkɛrɛnnen de ye don gɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Cuba jamana bolo ni tasibila don ka ɲɛsin u yɛrɛw ka cɛgwɛlɛnba mɔ min nane fanga na Cuba jamana kɔnɔ n'a ye wuli ka jɔ kɛ Cuba jamana ye Fidel Castro dabama ka wele sera mɔ tiɲɛ don nka n'a tun bɛ balo la nin kalo in kun bɛ a kɛ san 100 sɔrɔli ye ɲɛnamaya la o don gɛrɛnkɛrɛnnen de tun bɛ Cuba jamana denw bolo n'u ka lasigiden y'a ɲɛnamaya Erisila faaba la Moscou a ko fiɲɛ min tigɛ bɛ Cuba jamana la a kɛn bɛ ka nafolo ko nɔgɔya Cuba jamana kɔnɔ a kɛn bɛ ka jago ko nɔgɔya Cuba jamana kɔnɔ ko nka ko Ameriki jamana de kɛn bɛ ka bariko da olu kan a ma daminɛ bi fana san 70 ko don ko nka ko kalo laban ninnu na k'a juguyara de ko Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye taji tigɛli min kɛ Cuba jamana la a kɛra sababu ye ka kura tigɛ Cuba jamana denw bɛɛ lajɛlen la a ko nka a b'a dɔn k'a fɔ Cuba jamana denw maaw don minnu ye danbetigiw ye u kun kɔrɔtalen n'u kɔ da gwɛlɛya in na bawo Fidel Castro jamana ɲɛmaakɔrɔ min bilara u ɲɛ
ka jɔnyajuru tigɛ ka bɔ Cuba jamanadenw sen la ale y'u kala fɛn min na o ye danbe de ye a y'u kala fɛn min na o ye yɛrɛya ye o kuma o danbe n'o yɛrɛya Cuba jamanadenw n'o falen foyi la k'a sabu kɛ ko gɛrɛndɛ dan bɛ u ka nin ye lasigiden ka kuma ye Cuba jamana tɔgɔ la Erisilafa Bala Moscou. Iran jamana laba be kɛlɛ in zulu sala Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bolo fɔ ka taa se a ka manda banni mɔ jamana ɲɛmaya la. Nin ye Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique ɲɛma o ka kɔrɔsigi Mohamed Reza Nakdide ka kuma ye ani Ameriki jamana jabaranin zoro ni ɲɔgɔn cɛ baro senfɛ n'o ye PBS ye. A ko a bi jakoya Iran jamana denw kan u ka baara gwɛlɛya Iran jamana jugu bolo n'o ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye. Ka taa se fɔ a ka fanga forili mɔ o ka kɛ kalansen ye Ameriki jamana ɲɛma bɛɛ kunza don nataw la n'u ma ɲɛ k'u b'u kɛ Iran jamana kan u ka dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔ dan dɛ ko Iran jamana bi nin kɛ a b'a k'a yɛrɛ ka lakana de kama a n'a jamanadenw ka lafiya kama ko kɛlɛ in na sulu sala olu fɛ o ni Donald Trump cɛ fɔ ka taa Donald Trump yɛrɛ kɔnɔ gwa a bɔcogo la kɛlɛ kɔnɔ jango sinimɔ ni maa wɛrɛ ko i b'i kɛ Iran jamana kan i k'a dɔn k'a fɔ anabu ye minan wɛrɛlen na Nagide y'a jira k'a fɔ u ni Ameriki cɛ kɛlɛ lɔ u y'a ye k'a fɔ Ameriki jamana surasiya o n'a ɲɔna labɛnba tɛ bolo kɛlɛ kɔnɔ olu yɛrɛw sigi kun bɛ ni min ye kɛlɛ daminɛnen u y'a ye k'a fɔ ja kun t'a kun bɔ yɛrɛ a ko kɛlɛ in bɛ ka mɛn olu ni Ameriki cɛ u bɛ ka faamuya caman sɔrɔ kɛlɛ cogoya la u ni Ameriki cɛ u ye labɛnw sɔrɔ u ni Ameriki cɛ kɛlɛ in kɔnɔ ni kɛlɛ in kun ma kɛ u kun t'a labɛn sɔrɔ ko Ameriki fɛ kɛlɛ kɛra sababu ye olu ka se ka nɔba bɔ surasiya la ko kalo 5 laban minnu dɛmɛna u ye fɛn caman faamu u ni Ameriki cɛ kɛlɛ lɔ ko nka u kun bɛ ka Ameriki jamana surasiya bila yɔrɔ min ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ma yen sɔrɔ ja General de brigade Nakdi y'a jira k'a fɔ Iran jamana bɛ ka ka laɲini sɔrɔ ani Ameriki cɛ kɛlɛ lɔ wa u bɛna tɛmɛ n'o de ye sa don nataw la ko nka ko Ameriki jamana kun ye laɲini min kɛ ani Iran cɛ kɛlɛ lɔ k'a m'o sɔrɔ ko bawo Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka laɲini de kun ye ka fanga fali Iran jamana kunna hakaja Iran jamana yɛrɛ bɛ se ka ti ko nka ko Ameriki jamana dɛsɛra ko hali bi Iran jamana ma ɲɛmaw de bɛ ka Iran jamana mara. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani cɛ ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.